Renouveau TV filɛbaw an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ k'a bisimila aw ka jɛmukan min n'a bɛ wele ko sariya ni aw ka hakɛ sariya ni aw ka hakɛ jɛmukan in sigikun de ye aw ka se ka sariya ko faamu sariya taabolo fɛn fɛn bɛ yen sariya baarakɛlaw ani soronnadonbaw olu ka baara ye min ye fɛn o fɛn bɛ sariya ko la ayiwa sariya dɔnbalajɛw dɔgɔkun o dɔgɔkun olu kɔni bɛ na ni ka na fɛsɛfɛsɛ kumakun minnu bɛ kɛ an bolo ka se k'olu walawala aw ka se ka caman faamu Mali sariya ko la. Bi an ye maa fila sɔrɔ an bolokɔrɔ maa fila in o ye ayiwa fɛn min ye Musa Gindo ale ye magistrat ye a y'an ka kɛnɛ sɔrɔ yala an ka kumakun di an ma an b'olu jira o la Musa Gindo i ni wula somɔgɔw ka kɛnɛ somɔgɔw bɛɛ a kun kɛra tile fila ye sa dɛ effectivement sira n'a ko don ayiwa basi tɛ Musa Gindo tɛmɛnen kɔfɛ maître Cheikh Umar Konare ale ye soronnadonba ye avocat an b'a fɔ n k'a bisimila somɔgɔw ka kɛnɛ i ni da fila anba ayiwa ne maa fila de ye an ka maa welew ye bi an bɛna kumakun fila kan a kumakun fɔlɔ o ye an b'a fɔ maa faransikan la ko les décisions judiciaires o ye ni kiiri tigɛra kiiri jaabi olu bɛ waleya cogo di n'a fɔra ko kiiri tigɛra maa fila ni ɲɔgɔn cɛ walima jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa kiiri dajara maa minnu na u bɛ bila u ka hakɛ kɔnɔ cogo di a bɛ sɔrɔ cogo di n'a duma fana waleya jɔnni kan ka tugu a nɔfɛ walasa ka waleya a bɛ kɛ waati jumɛn kɔnɔna la an bɛna an da don o la k'olu bɔ ɲɔgɔn na kosɛbɛ an ka kumakunba filanan o de ye ni kiiri bɛ maa ni jamana cɛ yalima ayiwa sariya bɛ se ka boli jamana kan wa an bɛna kuma o de kan a bɛ boli cogo jumɛn na a bɛ taa taasira jumɛn fɛ sariya ni aw ka hakɛ bi i k'a dɔn an bɛna kuma nin kumakun fila de kan o kuma an tɛna ko bila ka suma bilen an bɛ tɛmɛ n'a ye waati a sɛbɛkɔrɔ koronbɛ ani fana an bɛ seli ɲɛkɔrɔla la taa ni ka segu olu barika ka bɔ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ yɛrɛ an ka don jɛmukan kɔnɔ ko ala ka seliba ɲuman tɛmɛ an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ na n bɛ taa Musa Gindo fa fɛ Musa Gindo ko décision judiciaire o y'a faransakalama ye kiiri kɛra kiiri jaabi bɔra kiiri kɔni na daja dɔ la o ayiwa ni kiiri dajara fa min na kiiri jaabi bɛ waleya cogo di an kɔni bɛ ala mɛnbagaw bɛɛ fo ani an filɛbagaw ani e yɛrɛ ka timinandiya ayiwa n bɛ mɛtiri fana fo komi sisan a kɛra duel ye ne ni mɛtiri cɛ ayiwa bi décision ɲɛnama na sɔrɔ a la ayiwa i y'a fɔ cogo min i ka bi ɲininkali an ye débat fɛn fɛn kɛ ka na se bi ma a kuncɛyɔrɔ ye décision de c'est pour te dire que sariya kiiri tigɛli man gɛlɛn a ma nɔgɔn n y'o de f'i ye n'i ko ka kiiri tigɛ i bɛ kiiri tigɛ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ dɔ ladimi i bɛ dɔ nisɔndiya bon maintenant procédure do fana n'a bɛ fɔ kiiri bɛ tɛmɛ sira min fɛ o ka jan fɛn caman b'a kɔnɔ o de kama ni soronnadɔgɔw b'a kɔnɔ dossier la a bɛ baara nɔgɔya an kiiritigɛlaw bolo parce que i b'a sɔrɔ fan fila la bɛɛ n'i ka dɛmɛbaga bɛɛ n'i ka kɛlɛkɛminɛ bɛɛ n'i ka argument bon n'o nana k'o ban fo ka na kiiri tigɛ juge fɛ komi an ye juge ka baara ɲɛfɔ ye juge de bɛ kiiri tigɛ n'a sɔrɔ ni correction do procureur b'i magɛn ale mana di juge ma ou bien ni affaire civile do a bɛ se ka taa même tribunal administratif la bon olu bɛɛ mana fana ɲɔgɔn na o décision a bɛ fɔ o de ma kiiri jaabi bon an yɛrɛ y'a ye i ka ɲininkali yɛrɛ la hali anw juge an yɛrɛ b'a dɔn jaabi mana di togo togo gɛlɛya la parce que jaabi fana bɛ di fɔlɔ tribunal fɔlɔ la n'a ma f'o ma ko tribunal première instance sariya b'a f'i ye n'i ma jɛn n'a ye i bɛ se ka appel kɛ wala o tɛ jaabi ye i bolo k'a fɔ ko jaabi giriman don ni appel kɛra la dɔrɔn jaabi fɛgɛyara a bɛ taa cour d'appel la bon n y'a f'i ye cogo cour d'appel fana juge saba de bɛ sigi n'anw ko collégialité olu saba de bɛ kiiri tigɛ duguma kelen don sanfɛ mɔgɔ saba don bon n'a nana se yen fana n'o y'a sɔrɔ i ɲinina i ma ye kiiri bɛ se ka tigɛ i kɔ a bɛ fɔ par défaut bon n'i nana i bɛ se ka n'i opposer bon in fana ni kiiri tigɛra n'aw ma jɛn n'a ye sariya ko fila don soit kiiritigɛla saba min bɛ yen olu b'a lajɛ n'a ɲana n'a ma ɲa u b'a ci ka segin a kan a bɛ f'o ma infirmer ka tila k'a confirmer bon n'o kɛra sisan ni jaabi min bɔr'o la sariya ko n'i ma jɛn n'a ye tuguni k'i ka fɔ ko i ma jɛn n'a ye i bɛ se ka appel kɛ tuguni ka taa cour suprême na bon bɛɛ ye kiiri tagabolo de ye ka taa c'est que n'a daminɛna o de kama fɔ tuma ko lourdeur administrative lourdeur judiciaire nin bɛɛ de b'a kɔnɔ a sira ka jan voilà délai ko t'a la a bɛ woyo de ka taa n'a jɔra yɔrɔ min bon sisan n'a sera cour suprême fana na o problème kelen de bɛ yen n'olu y'a tigɛ k'a bila a bɛ f'o ma ko force de loi kiiri tigɛra ka ban foyi tɛ se k'a bali a ka olu mana jaabi min di bon jaabi bɛ se ka di dugu ma appel ti k'a la a bɛ yɛlɛma ka ban kiiri bɛ ban yen gɔrɔsi bɛ k'a la a bɛ f'o ma ko gɔrɔsi n'o de kɛra o de bɛ exécuter bon a yɛrɛ b'a ma ko exécution de ka gɛlɛn a baara bɛɛ la bon juge ka baara fana dan ye ka kiiri de tigɛ ni kiiri tigɛra sisan o furancɛ kɔnɔ a bɛ di huissier de ma a bɛ taa signifier e la
k'a fɔ a kiiri tun bɛ ni gindo cɛ gindo gagné i contre la i kan ka n'i sara ye ou bien furu ni karisa cɛ furu sara i kan ka sɔrɔ appel ninnu fɛnw bɛɛ bɔra la kiiri labɛnnen don ka bɛn an b'a fɔ ma ko force de loi a bɛ exécuter ayiwa an bɛ tila ka don walali kɔnɔ nka yanni ka kuma di maître Konare ma n b'a fɛ ka ɲininkali fitinin dɔ k'i la sisan a bɛ se ka kɛ fana ni kiiri tigɛko fɔlɔ kɛra ayiwa a bɛ se ka kɛ maa minnu bɛ n'olu ma wele kɛ n'u ma appel kɛ a bɛ dan o yɔrɔ la wa a bɛ dan yen o y'a bannen o bannen o kɔrɔ ale yɛrɛ fana parce que sariya y'a d'a ma tile 15 de b'a bolo n'a ma kɛ kiiri bɛ labɛn k'a kɛ gɔrɔsi ye k'a d'i ma a bɛ sɔrɔ ka huissier ta i bɛ t'i ka kiiri exécuter o kɔrɔ ye ko appel min kɛ tile 15 de kɔnɔ n'o tɛmɛna o y'a bannen n'o tɛmɛna o y'o bannen o gɛlɛyalen o de kama dabɔda bɛ yen mais kiiriw bɛ don a kiiriw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ n y'a fɛ civil ta bɛ yen correctionnel ta bɛ yen n'o ye somisɛnninw ni fɛnw ye bon sisan n'o de kɛra sisan kiiri papier bɛ ta ka di maa min ko gɔrɔsi i bɛ sɔrɔ ka huissier ɲini ka to exécuter bon gɛlɛya b'o de kɔnɔ n y'a fɔ cogo min na an bɛna don olu kɔnɔ ayiwa n bɛ taa maître Seku Umaru Konare fa fɛ olu ye surunandonbaw ye n y'a dɔn k'a fɔ kiiri jaabi ko olu ni o sɛbɛn bɛ ɲɔgɔn na ka caya n'a fɔra ko kiiri jaabi yɛrɛ kiiri kɔni digɛra kiiritigɛla ko o tumana kɛra ta karisa e jo b'a la karisa e jo t'a la e kan ka nin sara walima e kan ka bila nin hakɛ in kɔnɔ ayiwa o jaabi ninnu a bɛ waleya cogo di maître Antoine n b'i lamɛnbaga bɛɛ fo bisimila n bɛ Musa Gindo fo komi n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kuma ayiwa et puis n y'a jateminɛ e ka question bɛ fɔlɔ ale de la waati bɛɛ i bɛ siran juge de ɲɛ ayiwa baasi tɛ outrage à magistrat a bɛ bɛn a bɛ bɛn ko tagabolo don ayiwa bisimila sisan mɔgɔw ta kun ye kiiri la pour que k'u ka hakɛ de ɲini u ta kun tɛ kiiri la kiiri ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn ka papier jalan minɛ nafa t'o la kiiri dabɔlen don kun dɔ de kama ou bien n'i ka wari bɛ mɔgɔ la a wari ka sara walima ni fɛn min don en tout cas o ko ka ɲɛnɛbɔ justice k'o ɲɛnɛbɔ i ye donc kiiri yɛrɛ ni a bɛɛ tilala ka kuma na juge bɛ kiiri bila délibéré la délibéré kɔrɔ ye mun ye ko bon sisan ne y'aw bɛɛ lamɛn a ka avocat ye sɛbɛnni minnu kɛ a bɛɛ bɛ n bolo bon donc sisan ne yɛrɛ bɛna taa hakili jagabɔ kɛ a ye fɛn minnu fɔ donc n bɛ olu kalan n bɛ miiri olu kan ka sariya lajɛ n kelen n diinɛ ni n ŋaniya la sariya ɲɛkɔrɔ donc nin don a bɛna a ka kiiri jaabi minɛ a de bɛ fɔ o de ma ko délibéré ayiwa nin don juge bɛna kuma tɛ yen a bɛna dɔrɔn k'a kalan ko tribunal a ye ninnu lamɛn donc sisan a ka jaabi ye k'a fɔ ko e Antoine tiɲɛni yɛrɛ la a jɔra k'a fɔ ko Musa Gindo ka 500,000 b'i la donc i b'a sara tribunal y'i condamné i ka o sara kuma tɛ d'i ma a bɛ f'i ye de kuma tɛ yen bilen kuma banna o kiiri banna sisan jaabi de bɛ ka fɔ donc k'i ka million donc 500,000 sara wa i ye tɔɲɔni min d'a kan bon 20,000 bɛ fara 500,000 kan donc i k'i k'o sara o ye kiiri jaabi ye a bɛ fɔ o ma ko verdict ayiwa ok a bɛ wuli o kan o de bɛ wele ko jugement sisan jugement sugu ka ca m'a f'i ye n ko juge ninnu n ko u bɛ mɔgɔw datugu de ayiwa bisimila Musa Gindo hakili bɛ min na ko o appel ye tile 15 ye o ye datuguli kiiri de i y'a faamu mais ni wariko gansan kiiri don o ye kalo 1 de ye kalo 1 i ye n faamu mais kalo 1 a bolili bɛ daminɛ don min na ni mɔgɔw taara jugement yɛrɛ sɛbɛnnen ta a ti daminɛ a kalandon dɛ mais jugement sɛbɛnni ka o ta ka sɔrɔ ka t'o di huissier ma k'o notifier i ka adversaire la donc n'i y'o kɛ don min de kalo 1 in bɛ bolili daminɛ o don i ye n ka kuma faamu o ye jugement civil ye mais fɛn min ye mɔgɔ datugu kiiriw ye olu ye tile 15 ye i y'a fɔ a y'a fɔ cogo min mais o tile 15 yɛrɛ fana o bɛ boli de généralement à partir don min na kiiri fɔra bon mais i kan ka min faamu kiiri dɔw bɛ yen juge bɛ se k'a fɔ donc k'o bɛ se ka exécuter tout de suite même n'a y'a sɔrɔla a tigɛra mɔgɔ min jalaki kan même n'o ye appel kɛ o yɔrɔnin bɛɛ o yɔrɔ bɛɛ a bɛ exécuter o kiiriw bɛ yen e k'o misali dɔ di tan i n'a fɔ par exemple référé la par exemple
référé jumɛn ye référé de kiri teliman ye oh i ye n faamu wa i n'a fɔ e bɛ ka wuluwuluji boli ne ka da la ma jɛ n'a ye kiri teliman juge y'a tigɛ donc hali n'i ye appel kɛ o référé ninnu bɛ exécuté a bɛ waleya hali n'i ye appel kɛ a bɛ exécuté même n'a yɛlɛmana kɔfɛ i ye n faamu o bɛ yen bon exécution provisoire bi jugement dɔw fana na olu tɛ kiri telimanw ye mais compte tenu du fait que mɔgɔw mago b'u ka fɛnw na teliya la donc même ni kiri référé tɛ exécution provisoire bɛ k'a la i n'a fɔ par exemple banque ka juru b'i la commerçant ko ka juru bɛ ɲɔgɔn na olu kow ka teli n m'a dɔn n'i bɛ k'a fɔ donc hali n'i ye appel kɛ juge bɛ exécution provisoire di olu la mais kiri yɛrɛ problème ye mun de ye c'est que juge bɛna kalan don min na k'a fɔ ko kiri ko e perdi la yanni i tɛgɛ ka da o papier de kan o de ye kataba naani parce que i bɛ taa sɔrɔ waati bɛ bolo kɔnɔ ayi tile kelen kɔnɔ juge bɛ se ka kiri 100 jaabi di sini fana a bɛna 100 wɛrɛ di min bɛ da o kan a bɛ 50 wɛrɛ di donc kiri 300 bɛ k'a bolo or juge man ca i y'a faamu ni juge man ca donc juge yɛrɛ tellement dossier tonnen b'a bolo a yɛrɛ bɛ siran ka gɛrɛ u la yɛrɛ i ye problème ye donc yanni e tɛgɛ ka da i ka kiri sɛbɛnnen kan o ye baara ye dɛ i y'a faamu sariya kɔni bɛ tile 15 de di juge ma n'a ye décision min ta jugement min ta a k'o sɛbɛn mais kiri dɔw bɛ yen juge bɛ décision ta bi a bɛ kalo 6 kɛ ka sɔrɔ a ma sɛbɛn k'a sababu kɛ a ka ca ne yɛrɛ ye dossier dɔw ye juge taara retraite la k'an ka dossier to a bolo ayiwa basi tɛ i y'a faamu a dossier min taara k'a to a bolo a ka ca dossier 400 an bɛ tila ka s'o ma i ye problème ye voilà mais n bɛ fɛ ka kuma kuncɛ ni yɔrɔ min bisimila c'est que pour que i ka se ka jugement maintenant don min na n'i tɛgɛ dara papier kan ni délai ni fɛnw bɛɛ tɛmɛna walima n'a jugement kan ka exécuter n'u b'a fɔ o ma ko exécution provisoire pour que ka se ka jugement exécuter mɔgɔ contre la tampon ba dɔ de bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko formule exécutoire tampon belebele tampon i y'a faamu o tampon o maralen don greffier en chef de bolo tribunal kɔnɔ greffier ka chef min bɛ to ka sigi juge kɛrɛfɛ olu ka chef o tampon in b'o de bolo a tampon n'u y'a sigi jugement kan mun de b'a o tampon kɔnɔ ko anw juge an ye nin kiri tigɛ mali tɔgɔ la i y'a faamu a ɲininen don bɛɛ fɛ o kɛra gendarme ye polisi o préfet o gouverneur o armée o n'i ye nin i ɲɛ mana da nin kan dɔrɔn ko i kan ka exécuter o yɔrɔ bɛɛ o tampon bɛ yamaruya di n'o tampon ti papier min kan jugement min kan o tɛ exécuter ayiwa voilà o de don ayiwa n bɛ taa Musa Gindo fa fɛ Musa Gindo maître Seku Umaru y'a fɔ cogo min aw ye kiiritigɛlaw ye ni aw ye kiiri tigɛ jaabi bɔra ayiwa jaabi waleyali n'a sumara walima ni a ma se ka waleya i n'a fɔ maître y'a fɔ cogo min na ko karisa ka juru bɛ e la anw ye kiiri tigɛ k'a fɔ ko i kan ka nin sara a ye n'o ma sara waati kɔnɔ walima a ka tila k'i ban o kɔfɛ k'a t'o sara se jumɛn bɛ juge ale bi ka fɛn wɛrɛ kɛ min b'a to i ye sɛbɛnni min kɛ ko kiiri jaabi ye nin o ka se ka waleya i b'a fɔ a gɛlɛya yɔrɔ don maître a sen bila yɔrɔ ka ɲi bi komi a yɛrɛ y'a fɔ ka fɔ cogo min an bɛ se ka ɲɔgɔn dafa ayiwa bisimila kiiri n y'o de f'i ye a daminɛ n ka ma nɔgɔn bon min yɛrɛ y'a gɛlɛman ye i ka kiiri b'i bolo forme exécutoire b'a kan a y'a fɔ cogo min an bɛ kiiri tigɛ malidenw de tɔgɔ la n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ foyi man ka bali o de ye exécution problème ye mun de b'a sumaya voilà min b'a sumaya fana o ye ko n'a kɛcogo ye parce que juge ka baara dan de b'a la n'ale kiiri tigɛ ka ban n'a dira greffier en chef ma n'u ye gɔrɔsi bɔ k'a di ale ka baara banna pewu ale ka baara bɛ parce que ale bɛ saisi fɛn kelen de la juge tɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye dɔ tigɛ ka ban o banna a bɛ continuer ni dɔ wɛrɛ donna a b'o minɛ a b'o labɛn bon sisan n'a ye décision di o taalen fiɲɛ fɛ bon sisan e min ye décision tigi ye ne min ka wari b'i la ne de bɛ n ka gɔrɔsi ta n bɛ huissier ɲini sisan an b'u wele ko huissier commissaire priseur olu bɛ taa assignation k'i ye k'a fɔ a kiiri tigɛra ni Musa Gindo cɛ a ka 500 b'i la k'i k'a sara a sɛbɛn filɛ nin ye sɛbɛn filɛ bon e de b'o sara sisan bon o de bɛ kɛ kataba 4 ye ne y'i ban o ma o ne e y'i ban o ma sa jumɛn bɛ kɛ a tigi ye ka taa ni yɔrɔ wɛrɛ ale bɛ kɛ e fana y'o opposé autorité légitime de la a girima yɔrɔ de y'o ye parce que i bɛ taa don infraction wɛrɛ kɔnɔ c'est à dire que i ye sariya sɔsɔ sariya bin n'i kan mais i y'a sɔsɔ
bon min bɛ k'a kɛ n'a gɛlɛyara ale fana bolo ale bɛ segin ka na ka fɔ n ka juru bɛ Antoine n'a banna ka sara bon fana bɛ o jiboli sara fana bɛ yen n'an b'a fɔ ma contrat par corps o fana bɛ yen nɔ o bɛ kɛ civilement o bɛ na contrat par corps ye jumɛn bamanankan la voilà k'i jagoya kiiri min bin'i kan n'i kan ka wari sara tigi n'i ma se k'a sara sira wɛrɛ bɛ bɔ tuguni k'i ɲangi pour que ka se k'a sara ayiwa komi an bɛ kumaso kɔnɔ ɲininkali kama e ko i bɛ bɔ ni sira wɛrɛ i ka se k'a sara i tɛ ɲɛmɛ k'o siraw wajibi o sira t'a minɛ de wa walima mun de bɛ k'i la n bɛ na o de ye contrat par corps ye n'o fana kɛra o ye kiiri yɛrɛ tɔgɔ ye fɔlɔ o mana kɛ procureur sen bɛ don a la sisan a bɛ taa lajɛ e Antoine 100 i dɛsɛlen bɛ k'a sara mun na bolifɛn b'i bolo wa o bɛ lajɛ i siso minɛnw bɛ lajɛ k'o évaluer k'o bɛɛ lajɛ ni bɛ se ka sa si t'as la bonne foi o bɛɛ bɛ jate ne yɛrɛ min ye kotigi ye ne bɛ taa prison na kasobonba la ka taa wari sara ye k'a fɔ k'e bɛ nalen o y'a bamanankan tile de i ma taa fɔlɔ o reçu bɛ di ne ma n'an b'a fɔ o ma ko pension alimentaire i bɛ t'o don dossier la bon k'a fara o y'a sɔrɔ évaluation min kɛra i ka so k'a lajɛ n'i bɛ se ka sara ou bien i tɛ se ka sara ka tila ka lajɛ ni ŋaniya ɲuman b'i la k'a sara o bɛ sɔrɔ ka dossier labɛn ka yɛlɛ n'a ye audience la n'o yɛlɛ audience la procureur bɛ yɛlɛ o la kiiri tigɛlen kɔfɛ ka kiiri wɛrɛ kɛ ko kura ko kura o ye civil ye sisan i bɛ se k'a sara wa i tɛ se k'a sara wa i b'o ɲɛfɔ ye n'i ma se k'a sara i bɛ minɛ ka taa kaso la voilà parce que kiiri n'i ye suɲɛni kɛ ka escroquerie kɛ i bɛ ɲangi parce que i ye sariya sɔsɔ i bɛ tila ka dommage intérêt sara o ye fila ye bon n'a sɔrɔ dommage de binnen kan i ma se k'o fana sara i y'a ye bon i bɛ taa minɛ o de la tuguni ka na ni contrat par corps la bon n'i y'a hali furu fana na a bɛ fɔ ko mɔgɔ ka pension alimentaire ni fɛnw sara a bɛ bin u kan kalo saba wa 6 bɛ wa 5 dɔw fana b'o kɛ u t'a sara voilà IC de bɛ boli kɔ ka boli bon min yɛrɛ ka jugu yɔrɔ min dugukolo ko kɛlɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ gagner u ka gɔrɔsi b'u bolo mairie kan ka exécuter mairie bɛ ban pewu i b'a fɔ ko sariya dugu tɛ bon maître ninnu fana b'o boli k'o labɛn n'u ye min minɛ o la o bɛ n'o d'anw ma n'u ye min fana parce que olu fana an ka décision ninnu fana mana bin ni gɔrɔsi olu ka jɔnjɔn talen de ye bon olu fana ka baara bɛ dan ye hali n'i y'olu wele ko maître n ka décision ta k'a fɔ non i débrouiller i n'i se k'a lajɛ bon o y'a janya ye bon n'i nana ka na b'o fana tuguni gɛlɛya fana ye jumɛn ye tuguni i b'a sɔrɔ u bɛ dɛsɛ comme c'est une question a bɛ komi administration baara don u bɛ t'u ma kasi EID la EID ye mun espace d'interpellation n'an b'o kɛ o ye kɛnɛ a bɛ n'a fɔ maa minnu ma bila u ka hakɛ kɔnɔ u bɛ t'u ka hakɛ ɲini décembre voilà le décembre i bɛ t'o dossier de caman ne yɛrɛ tun bɛ dépouillement kɛ n dusu bɛ kasi de n b'a fɔ ne bɛ se ka kɛ cogo di juge bɛ tile ban k'a ka baara kɛ ka décision bɔ ka o gɔrɔsi o bɔ k'o di k'o tɛ exécuté bon problème bɛ yɔrɔ min na n'i nana Faransi lajɛ n t'a dɔn maître bɛ se k'an pied o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ juge d'exécution bɛ yen voilà o de ka juge dɔ bila kɛrɛnkɛrɛn na ka se ka ko waleya voilà minnu tɛ ko a ko waleya k'olu bagabaga k'u minɛ fɛn ka parce que sariya sɔsɔ de don o bɛ juge dɔ in lafiya très bien e y'an kɔlidennama e ka karamɔgɔ dɔ y'a fɔ n ye ko Chine tribunal dɔ la décision dɔ bɔra bon décision bɔlen k'a gɔrɔsi a kan ka taa exécuter bɔ kɛra kalama ko n'a kɛra fagali bɛ bɔ a la parce que dugu de bɛ ci ka sara bɔ i y'a ye wa bon n deli nana kɛ ko non ko ka juge a nin kɛ fɔlɔ ni min bɔra la kɔfɛ o bɛ ɲɛnabɔ c'est pour te dire que fanga min bɛ décision ni justice la voilà fanga bɛ sariya la fanga bɛ décision na ka k'o se ka exécuter fo de ka dabila Mali la o de ka dabila si décision ka ta an minnu ye juge ye hali ni juge d'exécution de bɛ dilan k'u bila o fɔ k'o kɛ o bɛ se ka ɲɛ ou bien commission dɔ bɛ bila min b'o suit wa a bɛ mɔgɔ min bolo bi Antoine n'a fɔra a ka ca ni Bayirika ye hali EID mana kɛ ɲinan décembre la u bɛ taa ka taa kuma fɔ wa sira tɛ sɔrɔ a la n bɛ taa maître Sekoumaru Konare fan fɛ maître Sekoumaru Konare Musa Gino bɔra ka min fɔ aw bɛ mɔɔw lapasa k'o surunani don n'o kiiri jaabi bɔra o ma se ka waleya o yɔrɔ la aw bɛ ka baara ye jumɛn ye k'o tigi dɛmɛ walima ka a siraw jira a la a bɛ se ka a ka hakɛ sɔrɔ cogo min na kiiri jaabi mana bɔ ka tampɔnba in sigi a kan i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na i ka tampon min sɔrɔ tampon kwalen ye dɛ n'i y'a mɛn i bɛ jugement o dɔrɔn de don n'o t'a la jugement tɛ yen a tɛ se ka foyi exécuter mɔgɔ contre ayiwa parce que sariya yɛrɛ ko n'o tampon tɛ jugement na foyi tɛ donc Mali fanga o ka don kiiri papier la fo tampon in de ka k'a la une fois que ni tampon in kɛra a la a bɛ taa a bɛ di huissier ma huissier ni anw tɛ kelen huissier fana ye kɛ n yɛrɛ ye baara dɔ de ye tribunal kɔnɔna na ale chargelen do de jugement minnu mana di k'olu waleya i y'a faamu ale
a ka baara kɔnɔna na a bɛ se polisiw bɛ tugu a kɔ gardiw bɛ tugu a kɔ n'a mago bɛ mɔgɔ hakɛ min gardi ni polisi hakɛ min na a b'olu ɲini ka sabu n'i bɛ taa sɛbɛn di maa ma ni maa ma tugu kɔ k'i lakana mais e bɛ t'i jɔ ka papier dɔ di mɔgɔ dɔ ma i bɛ taa sɔrɔ a n'a ka manœuvre 100 bɛ yen u t'i minɛ k'i bugɔ o kuma ka ca pour que i kana bugɔ i ni polisiw de ni gendarmew bɛ na ayiwa i y'a faamu n'olu i b'olu sɔrɔ cogo di i b'o olu sɔrɔ de fɔlɔ réquisition de tun bɛ kɛ ka di procureur b'a signé sisan procureur ko non puisque tampon in b'a la ka ban a ye taa dɔrɔn gardiw yɛrɛ fɛ yen gardiw b'a d'aw ma puisque a fɔlen don tampon kɔnɔ ko ni nin tampon yi maa maa y'a ye ko i ka exécuter nka cogo minnu bɛ di o gardiw ma ka taa jɔn bɛ jɔ ni o musakaw ye e de b'o bɛɛ sara e de b'o bɛɛ sara mais o sara min n'i b'o kɛ o bɛ tila ka yɛlɛ wari kan o bɛ yɛlɛ wari kan o ni jugement ye wari min fɔ k'i k'o sara o tɛ kelen ye o bɛ fara IGE ka fɛɛrɛ kan o fana i b'o juru bɛ e min na dɛ e de o bɛ tila ka bɔ e de kan o kɔfɛ même ni waritigi y'a avancé a bɛ tila ka fara wari kan i b'a sara maintenant ni IGE nana n'a ye papier d'i ma a ɲɛ b'a la i tɛ ka wari sara sisan IGE de bɛ taa sisan k'a lajɛ mun ni mun de bɛ sɔrɔ e bolo n'an bɛ se k'olu saisi k'o minɛ mobili wa so de wa compte bancaire de wa IGE bɛ taa nin bɛɛ saisi i y'a faamu sisan bon donc n'u ye IGE papier dɔw bɛ yen n'u b'a fɔ olu ma procès verbal de saisie a b'olu papier di i ma o y'i ka minɛnw saisilen n'i kan ka wuli ka jɔ min kɛ i b'o kɛ o kɔnɔna na mais en tout cas généralement kalo 1 de don quoi ni kalo 1 dafara n'o y'a sɔrɔ i ma foyi kɛ n'a ka di ye i bɛ se ka wuli ka taa tribunal la i b'a fɔ ko saisie cogo ma ɲɛ o jugement bɛ kɛ a damana o ni juru ta tɛ kelen n'i perdue l'o la IGE kalo mana se n'o jugement banna IGE bɛna k'i ka minɛn bɛɛ cɛ ka taa n'a ye awɔ ka sɔrɔ ka taa da fɔ a la ka papier dɔ d'i ma k'a fɔ ko i ka minɛnw bɛ feere nin don généralement o feere in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi bazardeli de don dɛ minɛn min valeur n'a bɛ bɛn 10,000 ma a bɛ feere 2,000 awɔ ni mɔgɔ yɛrɛ ma sɔrɔ a la u b'a feere waritigi jurumantigi ma n'o b'a fɛ awɔ donc sigi a kan n'i ma wari sara n'i ka fɛnw nana saisi e y'a san 1,000,000 kana miiri i n'a fɔ a bɛna feere o valeur de la dɛ a bɛ buruja de ka feere a juru yɛrɛ tɔ bɛ to i la yɛrɛ voilà donc ni mɔgɔ min bɛ se dès que n'i perdu la kiiri la i jija i ka wari sara yanni saisi ninnu an ka don olu ɲinɛ a kɔlɔlɔ ka bon a kɔlɔlɔ ka bon maintenant président ye yɔrɔ dɔ fɔ ko contrainte par corps o ye a waleya laban de c'est-à-dire que i taara a tigi fɛ yen IGE taara a taara e Antoine fɛ yen a ma foyi sɔrɔ i fɛ yen n'i ka fugula ɲugujima in tɛ foyi tɛ yen arajo kɔrɔ dɔn fugula in fana ye fɛnba ye koyi dɛbɛn foyi t'i fɛ yen awɔ donc sisan a bɛ mun kɛ a bɛ papier dɔ de dilan ko PV de carence PV de carence kɔrɔ de ye tribunal ko maa min ka 2,000,000 sara nin ye an taara fɛ yen foyi tɛ dɛ dɔrɔmɛ t'a kun i y'a faamu an ma foyi ye min n'an bɛ se k'o saisi hali ba a tɛ yen donc n'a y'o dilan a bɛ sɔrɔ ka donc jurumantigi de bɛ demande kura don tribunal la sisan k'a yira k'a fɔ ko bon ale nana donc juru bɛ maa min na ko k'a minɛ k'a datugu ko parce que ale ka jate la ban de don wa bannen de don ka wari in sara mais tribunal de b'a jate minɛ est ce que ban de don wa walima dɛsɛ de don ni dɛsɛ de don a tɛ taa kaso la dɛ ayi mais ni ban don ni dɛsɛ don a tɛ taa kaso la nka dɔ in fana bɛ bila a k'a kɛ kɔnɔ cogo di i b'i jɔ de yan'a ka wari sɔrɔ kɛ i tɛ se k'a kɛ wari ye koyi voilà donc sisan tribunal de b'a jate minɛ yala ban de don wa walima dɛsɛ de don parce que tribunal bɛ se k'o n'i taara tribunal la i ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na o bɛ se ka na n'o prévu ye par exemple e ko ko dɔrɔmɛ de t'e kun ko fugula dama de b'e bolo hali ba t'e fɛ yen e ni maa min bɛ ɲɔgɔn na a sinna ka papier dɔ bɔ ten min b'a yira k'a fɔ e ma taa o don
ka taa ɲɔ tɔni kelen san o ɲɔ tɔni kelen e y'o san k'o di jɔn ma e ka compte papier tɛ nin comme quoi 1,10 tɛmɛn'a kɔnɔ pas plus tard que avant-hier kunasi nin dɔrɔn 1,10 tun b'a kɔnɔ i bolila ka t'o wari bɔ e y'o bɔ e y'o wari bila min donc ban de don wari b'i bolo i kɛlen don k'u latunu de tribunal bɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko ja e ta ti dɛsɛ i ta ye kɔnɔna juguya de i tɛ fɛ ka mɔgɔw ka wari sara donc a bɛ sɔrɔ k'i ɲɔ minɛ mais o datuguli segi de bɛ k'o kan o ni datuguli n ye mɔgɔ faga o tɛ kelen ye dɛ c'est à dire a bɛ se k'i datugu kalo 3 walasa k'i diyagoya ka ko in kɛ o y'a dan ye kalo 3 mana dafa fo i ka mɔgɔ min ka juru b'i la a bɛ demande kura de don tuguni ko i m'a ye ko a y'a bila kalo 3 la o m'a bɔ koyi a ma dɔrɔmɛ sara a ye kalo 3 wɛrɛ k'a kun aw fana ko in ka ca nka sisan yɛrɛ ka kuma di Guindo ma sisan aw soronnadonbaw n'o ye avocat ye yɔrɔ ni kiiri tigɛra issue de bɛ nin baara ninnu caman kɛ nka waati min na e yɛrɛ ka client don e ka baara bɛ dan ye de wa non i ka baara tɛ dan ye dɛ c'est à dire que papier la a fɔra ni avocat ye kɔrɔsiw ni fɛnw sɔrɔ o ye avocat ka baara bannen mais la réalité c'est pas ça non parce que client nana e fɛ yen danaya de kan client nana n ka 100,000 bi mɔgɔ dɔ la a kani ayiwa n'a wari sɔrɔla i ta ye nin généralement client a bɛnna min kan a bɛ moitié di moitié tɔ dulonnen don n'e ko k'e ka baara banna n'u taara wari recouvrer kɔfɛ e t'a kalama e b'o sɔrɔ cogo donc n'i ye client gɛn ko e ka baara banna c'est comme n'i jɛnna i k'i yɛrɛ fana ka wari kɔ donc baara ma ban dɛ i b'i jouer dɛmɛ de et d'ailleurs ne ye nin min fɛ yen sisan contrainte par corps yɔrɔ la jɔn de bɛna to o tuma a bɛ avocat wɛrɛ de ta ka to o avocat de bɛ t'o bɛɛ ɲɛɲini fɛn minnu b'i bolo k'o ɲini k'o dɔn donc baara ti ban tant que an ma fara ɲɔgɔn na tant que wari ma sɔrɔ nka e y'o fɔ sa i n'a fɔ avocat ni i taara dɔ ka compte lajɛ sisan ka taa o ka fɛn ɲini sariya fana bɛ o yamaruya d'e ma ka taa o tigi ka bolofɛnw ɲini k'o dɔn wa mais par exemple e ye saisie kɛ sariya bɛ banque wajibiya par exemple ni ne taara e ka compte saisie k'e ka ne ladɔnniya tile damadɔ kɔnɔ tile damadɔ kɔnɔ pour dire yala wari cɛ in ka wari b'i bolo wa a t'i bolo de sariya bɛ banque wajibiya sariya bɛ banque wajibiya o la bon o papier bɛ ne bolo mais e ɲinɛna k'a fɔ donc o papier min bɛ ne bolo e ɲinɛna k'a fɔ ko ne b'o kalama yɛrɛ e nana fɔ ko dɔrɔmɛ t'e bolo i se taara i ka so a ma fɛn ye mais ou bien ni banque ye kurutu kɛ ka t'o wari bɔ ka sɔrɔ mɔgɔ t'a kalama i ye problème ya donc o fili ɲɔgɔnw bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ a bɛ se ka kɛ yɛrɛ ne bɛ e ka ko dɔ kalama papier dɔw bɛ ne bolo e ka ko dɔ la mais ma papier suɲɛ dɛ mais e t'a dɔn k'a fɔ o bɛ ne bolo ou bien voilà donc chaque fois que moi je peux ni ne kɔni bɛ se ka prévu kɛ comme quoi fɛn b'i bolo mais i kɛlen don k'i yɛrɛ de ka binni organiser i bɛna n'o dalilu ye ni n'o dalilu bɛ ne bolo i bɛ taa kaso la mais n'o dalilu tɛ ne bolo fo a nana ye de se t'i ye dabali t'i ye i ye bamananw b'a fɔ ko dɔgɔtɔ i b'o dɔn wa? M'o dɔn. I b'o dɔn. O kɔni ye bolokolo yɛrɛ ye. Kɔli bɛ maa min na. Bon e b'o bila ka taa kaso la mun na? Ayiwa. Ti taa kaso la a t'a bolo de. O yɔrɔ faamuna. N bɛ taa Musa Gindo fan fɛ. Musa Gindo nin bɛɛ lajɛlen e y'a fɔ k'i bɛ taa sɔrɔ e den ninnu na fɛn caman bɛ yen sariya jira k'a fɔ ninnu ka bila u ka hakɛ kɔnɔ nka u bɛ mɛn a nɔfɛ kalo 1 san caman. Nin bɛɛ lajɛlen la o sisan an ka misaliya ta wari hakɛ dɔ kan n'an ye wariko ta 1,000,000 bɛ maa dɔ la. Ayiwa kiiri tigɛra k'a fɔ ko karisa e de jo b'a la i kan ka 1,000,000 sara karisa e jo t'a la o ma se ka kɛ o tora o nɔfɛ kalo 1 kalo 2 kalo 3 san 1 san 2 san 3 yalima o 1,000,000 min bɛ di o sariya b'i wajibiya ka dɔ wɛrɛ fara a kan walasa e ye waati minnu e y'olu jɛ ayiwa i ka se ka o nafa bɔ i ka hakɛ kɔnɔ wa yalima 1,000,000 de bɛ d'i ma wa i ye waati min kɛ o tɛ fara a kan wa. a ka gɛlɛn parce que kiiritigɛ filɛ n y'a fɔ cogo min n'i ye sariya sɔsɔ i bɛ ɲango kan. Yani ka taa ni ye kɔnɔ b'a fɔ ko forokoni kana to a dogo sara voilà n bɛna ni kuma ye o bon sisan ni dommage intérêt gosir'i kun i b'o sara foyi tɛ fara o kan o de bɛ fɛn kɔnɔ bon ni dɛsɛra exécution la fo ka sɛgɛn i bɛ sɔrɔ ka taa réclamation de somme fana na parce que a tɛ ban maître y'a fɔ cogo min
ŋuna jɛ ni misi i b'a dɔn ko ɲɔgɔn taama ni misi bɛ taama olu ye ndɔmi wuli n'anw jɔra yɔrɔ min olu bɛ jɔ yen sisan ni kirike ka domaji sara n ko mɔgɔw bɛ sɛgɛn de o de kama Antoine i ye nin sujet ta i y'a fɔ n ye a ye n bɔ ɲɔgɔn na quoi n ko a ka fɔ mɔgɔw k'a faamu parce que sariya kɛnɛ de don hakɛ de don e se ka wari don sariya la parce que i bɛ papier min don procédure wari min don i bɛ wari don procédure la i bɛ taa plainte ni fɛnw bɛɛ kɛ a n'a ta ni ka seginw a n'a essence jɛniw bon e b'i jigi da nin de kan bon n'a fɔra o donn'i bolo k'o t'i bolo imagine toi ni e ye fɛn n'o ma sara i bɛ tila ka taa plainte de k'a tigi la tun tribunal civil ɲɛfɛ pour réclamation de somme k'a fɔ i ka juru b'a la a b'a sara bon n'a nana juge nin ɲɛkɔrɔ a fɔ ne de jalaki la n ma se k'a sara maître y'a fɔ cogo min na i bɛ évaluer k'a lajɛ ni fɛn b'i bolo ni fɛn t'i bolo bon ni fɛn dɔ a gɛlɛya y'o de ye PV carence mana ta dɔrɔn a bɛ gɛlɛya tuguni bon f'a tigi ka fɛn de sɔrɔ bon sariya dun kiiri tɛ ban f'i ni ka bin ala man kisira n'o jɔra dɔrɔn procédure bannen o y'a bannen ye bon a gɛlɛya y'o de ye bon solution min kan ka ɲini o de la fo ka juge dɔw de bila minnu b'o o suit n'a bɛ f'o ma ko juge d'exécution n'a ye français o fana bɛ se ka fɛn caman bɔ a la sinon a ba yirika de bɛ yen bon n'i nana b'o kɔnɔ ka n'a lajɛ tuguni ko mana sigi ɲɔgɔn kan décision bɛ dɔw bolo huissier a y'a fɔ cogo min na sisan huissier yɛlɛmana ka kɛ huissier commissaire priseur ye o fila don huissier olu tun bɛ taa i ka fɛnw de minɛ ka taa cidenyaw kɛ i n'a fɔ ka taa sɛbɛnw di pour que sariya sira kan bon maintenant commissaire priseur ni minɛnw minɛna ni a kan ka feere n t'a dɔn inventaire kan ka la a tun bɛ di olu ma o b'a feere bon sisan u farala ɲɔgɔn kan olu kelen de b'o bɛɛ kɛ voilà bon maintenant n'o kelen ninnu fana kɛra n'o carence ninnu fana nana ye o fana ye gɛlɛya de ye bon o de kama i mana munumunu cogo o cogo i bɛ segin ka na juge de fɛ yen bon sariya dun fana ko juge fana i tɛ se k'ale da don kuma na i b'a da don kuma na ni objectif kelen de ye ale bɛ minɛ o de kan n'ale tilal'o la o banna ale tɛ se ka fila kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ko i nana a y'i ka wari suɲɛ i y'a don ka sɔrɔ i ka juru b'a la k'i bɛna ale fɛ yen tuguni ayi i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ de fo ka na a se nka e ye min fɔ ko juge d'exécution ni kiiritigɛla kɛrɛnkɛrɛnnenw ye minnu bɛ tugu jaabiw nɔfɛ walasa ka se ka waleya anw fɛ Mali kɔnɔ a tɛ yan wa a tɛ yan a gɛlɛya o de o de kama o tɛ se ka segin ka na anw fɛ yen tuguni u bɛ to exécution na n'u ka priseur ani avocat a bɛ tɔn kɔnɔna na yalima a hakilijagabɔw bɛ sen na n'a bɛ se ka kɛ wa a kan ka kɛ ni débat yɛrɛ y'a fɛn parce que gɛlɛya b'a la ni a bɛ taa fo EID la fo ka taa bɔ parce que n'a kɛra tuma a bɛ tila ka kɛ ministère de la justice de saisi ni ministère de la justice fana saisira kiiri tigɛra tribunal min na o bɛ kɛra cour d'appel min na ale fana b'o olu ɲininka mun de kɛlen ka nin bali bon solution de t'a la n'i ye baara dɔ kɛ k'a fɔ ko tu n'as pas la volonté ou bien i t'a fɛ fo ka taa don ka t'i ka sokɔnɔna f'u ye e ka bulama tara yɔrɔ min sécurité gɛlɛya don o kɔrɔ de fɛn de tɛ yen bon n'o fana nalen juge fana b'o dɔn bon avocat fana de b'o bɛɛ dilan ka na pour que ka baara nɔgɔya juge fana mana fɔ fɛn t'a bolo ne fana ye nin k'a ye n'o kɛra olu bɛ fara a la min fana y'a juru o y'a fɔ o fana ka hakɛ de don bon ale fana bɛ se k'a muɲu fo ka taa kɛ bon min bɛ se k'o bali sa fo ni saya bɔra ko la ayiwa yanni ka taa maître Fanfɛ ma tila e ka ɲininkali la fɔlɔ n'o n'a ɲɔgɔnna kɛra yarɔ kɔni maa min n'a ka juru b'i la ni ɲɔgɔnna kɛra fɛn ma sɔrɔ a tigi bolo k'a sara a bɛ se ka na adamadenya don a bɛ se ka a tigi bila ka ko dɔ kɛ walima ka dimi sugu dɔ k'a la yalima o dimi ninnu fana tɛ se ka taa wolo fɛn dɔ la ayiwa u maa fila ni ɲɔgɔn cɛ wa o de y'a kɔlɔlɔ ye o de y'a kɔlɔlɔ ye sabu n'u ye ɲɔgɔn ye dugu kɔnɔ walima n'u ye ɲɔgɔn ye fa dɔ fɛ lakanabaliya bɛ se ka na cogo dɔ sira dɔ fɛ mais an ka kelen fɔlɔ gɛlɛya b'a la tiɲɛ don mais ni gɛlɛya bɛ ma fɔ i k'i ka sariya tigɛ i yɛrɛ ye voilà i b'i muɲu o de kan n'o de kama donda ka ca o a ka jan mais n'i muɲu dɔw bɛ se ka maître filɛ dɔw bɛ se ka procès kɛ 100 ans u yɛrɛ bɛ ɲina 100 ans kiiri kelen u bɛ na u bɛ gagner a la bon ne ko dusu fɛ i b'a sara i bɛ taa ko dɔ k'a la i b'a ka fɛn dɔ tiɲɛ e fana ye sariya sɔsɔ a bɛ k'o kelen ye ne fana gosira o la ne ka 100 b'i la ne fana bagara e ma ne fana ka 100 kɛra o tɛ an bɛɛ bɛ an ta bila bon sariya dun fana jɛlen don ka t'o bɛɛ kan i kana don olu bɛɛ kɔnɔ i y'a fɔ cogo min na dɔrɔn gɛlɛya de bɛ exécution de décision de justice na gɛlɛya de b'a la bon huissiers ni commissaire priseur ka baara de fana ani clients cɛ dɔw yɛrɛ b'a kɛ yɛrɛ a bɛ dan sira la o fana kɛlɛ fana bɛ wuli dɔw yɛrɛ bɛ se ka taa recoupement kɛ u t'a di a tigi ma o fana ka fɔ parce que an fana bɛ t'o mɛn u bɛ tila ka na n'olu mɔgɔ kelen n ka wari sarala huissier a ma se n'a ye ma n ka bien ma se n'a ye ma bitɛn kɛmɛ yɛrɛ kɔrɔ fɔ ye sa o de don n'a kɛ ta a bɛ dilan o n'an bɛ an jɔ an jɔyɔrɔ la komi an b'a sanfɛ n'an y'a fɔ an lamɛnbagaw ye ka tiɲɛ fɔ malo bɛɛ k'i taga bolo dɔn a bɛ ɲɛ o parce que sariya mana mɔgɔ si
sariya bɛ bɛɛ de ba maa si tɛ sariya sanfɛ bon an minnu y'a problème fɛn sɔrɔ ka kɛ sariya kiritigɛla ye anw fana ka personnalité de fana b'a tɔ bɛ nɔgɔya an bolo bon an fana dɛmɛbagaw ye huissiers avocats notaires pour que ka papiers jɛya an bolo parce que an fana tɛ se ka fɛn kɛ n'a ma fɔ ko sara b'a ko an ka expertise kɛ n'i tɛ fɛn min dɔn i bɛ dɔ ta o bɛ expertise kɛ ka n'o papier d'i ma i bɛ se ka kiiri tigɛ o kan avocat tɛ se k'i sɔsɔ o la foyi tɛ se k'i sɔsɔ o la voilà. Ayiwa maître Seku Umaru Konare waati dɔw la e kun y'a fɔ ko min ye juge fanga ko ka dɔ bɔ a la sabu ko fɛn bɛɛ man ka kɛ kasolata ye n'a ye n'a ɲɔgɔnna k'o ta sa ni jaabi bɔra ayiwa e kan ka fɛn sara maa ye e ma se k'o sara ayiwa a ye contrat min fɔ k'i wajibiya k'i farikolo ka waasa i ka se k'a sara kasoladenw kɔni b'o la ayiwa yalima o taabolo bɛ cogo di o la yalima kasoladenw bɛ se ka nɔgɔya nin n'a ɲɔgɔnnaw fɛ wa n'o ye kiiri jaabi waliyabaliya ye. Non, i b'a dɔn juru man di ala ye hadisa dɔ la kira ko sallallahu alaihi wasallam an bɛ ka taa wajibi ka bi dɛ awɔ ayiwa an tilala arafa la juru tigɛra ka ban juru kungo ye fɛn min ye juru kungo ka bon a nana fɔ dɔ ye ko u nana fɔ kira ye sallallahu alaihi wasallam ko mɔgɔ dɔ sara donc a ko yala juru b'a la ko wayi ko dɔɔnin b'a la donc yan'a yɛrɛ ka wuli ka taa seli a ko sahaba dɔ ka taa seli kɛ ale place la su kan su ko je veux dire sahaba a tilala ka ɲininka ko bien ko mɔgɔ dɔ bɛ yen min bɛ sɔn k'a ka juru sara wa ou bien ka jɔ a garanti kɔrɔ wa donc ko k'ale bɛ jɔ a kɔrɔ a ka sɔrɔ ka taa seli a kan a ko n'i sara ka sɔrɔ juru b'i la c'est à dire que même n'i ye sedu su de ye juru i ka ko dulonnen de bɛ to jusqu'à ce que juru in ka sara c'est pourquoi ni an ka mɔgɔw sara yan ala ma yɔrɔ janyana ɲininkali bi kɛ sujo kɛnɛ yɛrɛ kan est ce que juru b'a jɔn ka juru b'a la juru ye koba de ye juru ye fɛnba de ye a bɛ mɔgɔ kungo gɛlɛya de lahara bon donc a fɔra i ye i k'i ka juru sara i k'i jija juru ka sara bon n'i ban ka juru sara ala yɛrɛ t'i yafa i ma i ye n ka kuma faamu wa mais ni dɔ ye ka juru ta a ma se k'a sara a t'a bolo de dɔrɔmɛ kelen a t'a bolo a ye juru ta waati min na seni tun b'a ye mais an bɛ don min na i ko bi c'est à dire que fugula dama de b'a bolo n'a ka sabara hali safinɛ kota t'a bolo mais e b'o to o y'i perdilen de ye koyi voilà i perdila de voilà o ye ko dɔ de ye lajarabili dɔ de ye ala ye min lase i ma i b'o ta ni ala de ye o kɛra dɔrɔmɛ 100 ye o kɛra miliyari 100 ye o n'a se t'a tigi ye i tɛ se k'a tigi kɛ wari voilà o y'o ko bannen de ye jusqu'à ce que a tigi ka i y'a mɛn k'a tigi ye wari kura sɔrɔ voilà n'a ye wari kura sɔrɔ e ka gɔrɔsi b'i bolo i bɛ tila ka n'a kama tuguni mais n'a m'o sɔrɔ c'est fini i perdila voilà nka i ko n'a m'o sɔrɔ i perdila sabu maa tɛ se ka maa kɛ wari ye nin bɛɛ la yalima sariya fana kɔnɔna la labɛnw bilalen don nin n'a ɲɔgɔnna kama walima jamana fɛ wa mɔgɔ bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔna la cogo min na wa walima olu ko bannen de non ni e ka juru bɛ ne na ne tɛ gouvernement ye ne tɛ état ye ne tɛ foyi ye i bɛ se k'i ka juru kani ne dama de la voilà walima n'a y'a sɔrɔla ne ye n dogo i la jusqu'à ce que ne ka sa ala ka yɔrɔ janyana mais e nana mɛn k'a fɔ ko bon ko ne yɛrɛ ka tiɲɛ tabagaw ko jaja wari caman de bɛ banki dɔ kɔnɔ i bɛna n ka tiɲɛ tabagaw kama awɔ parce que olu man ka tiɲɛ in ta ka sɔrɔ ne ka juru ma bɔ a la ou bien i m'a faamu tiɲɛ kɔrɔ de ye juru ani juru sanfɛ ta nka maître yɔrɔ dɔ fana bɛ yen kuma dɔw dasumusumuniw fɛ an b'a ye k'a fɔ maa dɔw ni cakɛdaw bɛ kɛlɛ walima dɔw bɛ gɛn ka bɔ baaraw la kiiri dɔw bɛ tigɛ a fɔ ko nin kan ka sara karisa ye olu fana bɛ mɛn ka san camanw kɛ k'a sɔrɔ n'i ye jate minɛ a b'u ni cakɛda minnu cɛ dɛsɛ fana tɛ ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di. non i bɛ min faamu ne y'o de f'i ye n ko ni i bɛ taa kiiri la i k'i jija i k'a bɔ ka ɲini sinon u bɛ fɛn yir'i la min ka jan ni jinɛ jɔlen ye
fɛn min ka jan jinɛ ye o ye fɛnba ye avocat sago ye. bɛ mɔgɔ dɔ bolo avocat t'e bolo donc a bɛ komi an bɛɛ bɛ ka taa segu e bɛ tarafiki sira dɔn ne tɛ tarafiki sira dɔn ne bɛ se ɲɛ k'an ka te min ka mɛn ka sɔrɔ e ma na kosɛbɛ bon donc n'i ye avocat ta fɛɛrɛw de bɛ kiiri la min bɛ se k'a to avocat b'a ka client hali ni juru a condamné na cogo min na condamnation bɛ sumaya ka dossier sulu sala ka fɛnw kɛ o fɛɛrɛw bɛ avocat kɔnɔ mais ni avocat t'e bolo donc e b'i si kɛ tagasegi la tribunal la i tɛ ɲɛsi sɔrɔ a la ayiwa baasi tɛ o de don quoi an y'o yɔrɔ faamu voilà c'est ça an filɛbaaw an b'a jira la k'a fɔ hali bi sariya n'aw ka hakɛ an b'o jɛmukan de kɔnɔ a bɛɛ kun ye fɛn fɛn ye kiriko ye taabolo fɛn b'a la dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛna ni kumakun dɔw ye an ka kumakun fɔlɔ kun ye bi o ye k'a fɔ ni kiiri jaabi bɔra a kan ka waleya cogo di fɛn min ye an ka kumakun filanan ye an bɛna don o kɔnɔna la sisan kumakun filanan in tɛ dɔwɛrɛ ye yalima kiiri bɛ tigɛ jamana ni maa cɛ cogo di sariya bɛ boli jamana kan cogo di n bɛ taa musa gindo fan fɛ olu ye kiiritigɛlaw ye ayiwa seyi kɔni fɛn min ye jamana ani maa ayiwa an bɛ jamana kɔnɔ yalima kiiri bɛ tɛmɛ maa ni jamana cɛ cogo di o kiiri bɛ ɲɛnabɔ cogo jumɛn na yalima o kiiri bɛ ɲɛnabɔ i n'a fɔ maa fila bɛ ɲɔgɔn na wa. David ni Goliath bisimila i yɛrɛ y'a fɔ cogo min maître yɛrɛ y'a faamu olu de b'a bɛɛ kurukuru ka na dɔn an bolo ayiwa bisimila voilà an fana labɛnnen b'a kama sisan a bɛ ka n ta bi sisan ta ye min ye an ni état de bɛ ɲɔgɔn na ayiwa état de dun fana b'anw sara n y'o de f'i ye i ka bi demu jɛmu girimanw don décision de justice o la sumanikɛla a tɛna jigin fa dɔ fɛ a tɛ jigin abada ayiwa baasi tɛ état ye état ye personnalité physique quoi la moral mɔgɔw de b'ale fana bolo bɛ baara k'a ye wa a b'u sara bon n'ale fana binna mɔgɔ kan n'a binn'e kan Antoine e bɛ se ka plainte k'a contre la sariya yɔrɔ service sigilen don o kama n'a bɛ fɔ contentieux de l'État ne yɛrɛ ye baara kɛ yen olu de bɛ État ka hakɛw kɔlɔsi ni État fana binna mɔgɔ min kan u b'o sara ba tɛ komi kiiri entre les parties a bɛ kɛ komi kiiri ni adamaden dɔ ani État n'o y'a sɔrɔ n'a ka fɛnw kɛ a bɛ se ka plainte kɛ dɔw yɛrɛ bɛ se ka juru État bɛ bin dɔw kan u bɛ taa gagner procès la fo 40 millions 50 fo milliard État b'a sara u ye voilà bon État fana bɛ gagner dɔw contre la sariya fana na olu fana b'o sara voilà bon a misaliya la n'i y'a lajɛ i b'a sɔrɔ marché dɔw bɛ kɛ État b'i engagé a la dɔw ye sugubulon voilà sugubulon a bɛ ɲagami contrat tɛ fɛn u bɛ segin État contre la bon yen de fana ye sugu ye avocat fana bolo u bɛ don a la État yɛrɛ fana b'a avocat fana ta a mana tɛmɛ juge kan parce que juge yɛrɛ bɛ taa kiiribulon na pour que ka taa fɛnw défend avocat yɛrɛ a b'u ta k'u sara ne bɛ misaliya dɔ ta ne yɛrɛ y'o kɛ bisimila komi maître y'a fɔ kaso la dɔ de ka d'a ye a san na dɔ de ye président de la république a bɛ san 2 bɔ n ka directrice nationale n bɛ profiter k'ale fo bisimila voilà a b'a tuma a bɛ se k'a ka tulo bɛ na o san na dɔ de ye IBK fana nana ka bɔ Centrafrique ka na dɔrɔn a nana ni papier ye k'a fɔ k'ale conseiller ka jigin aéroport la message cira u y'a ta aéroport la ka taa bila ka hôtel la a bɔra hôtel la audience ɲini a nana midi a bɛ bɔ yen don min na o midi o président binna o don midi ale bɔra yen midi ka don yan 14h ka taa hôtel la ka audience ɲini IBK fɛ ka taa IBK fɛ 17h ko a nana dɛmɛ ɲini min kɛra o b'a dɔn IBK fana y'a faamu langage min b'a da langage diplomatique tɛ a ko ni nana a nana 100 de ɲini ka fɛn caman fɔ o y'a sɔrɔ an fana bɛ crise la i b'a ko an fana bɔra crise la fɛn t'an bolo an bɛ fɛn fɛn kɛ sisan Abidjan ani Mauritanie de b'an dɛmɛ i b'a fɔ ala ka ko a bɔra dɔrɔn président y'a faamu ko nin tɛ ka ko man ɲi traitement a ye gardiw bila u taara a minɛ bon a minɛna mobili min taara bila hôtel min kɛra État de y'a sara État fana ye plainte k'a contre la ne yɛrɛ taara baara la ka taa défend i y'o ye wa o ye président yɛrɛ contre ye a ye kaso kɛ k'a fɔ fo ka u tila ka labɔ ne ye appel kɛ dossier la mais fo bi dossier bɛ yen bon o de kama gɛlɛya dɔw fana b'olu ko la a bɛ fɔ tuma dɔw an ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ka faamu. sugu bɛ se ka kɛ cogo di maa ka na nin cogo in na o ka bisimila o ma faamu ka b'a daminɛ cogo di. n bɛna gɛlɛya de f'i ye ne yɛrɛ min bɛ k'a défend papier wɛrɛ bɔra ministère de la affaires étrangères la ka na ne yɛrɛ sɔsɔ o min ye ne ka ita ne bɛ k'o min défend c'est que kiiritigɛ ma nɔgɔ a défendli fana ma nɔgɔ a don min yɛrɛ tun ye président ye o ye communiste procureur a tulo bɛ n na ka dossier in gɛlɛya ka mankan wuli k'a preuve bɛɛ sɔrɔ a fɛ a don Jime de tun ye ambassadeur kɔrɔ o de tun ye chef de cabinet ne nana ko fo président ka comparer parce que fɛn na affaire correctionnelle la f'i ka na baara la de
bon ne de tun y'a sɔnnalonbaga ye n yɛrɛ kɛra avocat ye o don parce que an bɛ contentieux la o fɔra an ka baara ye a ko gɛlɛyara o ye kelen ye filan t'a dɔn troisième point dilan na a ma mɛn camion fila ye ɲɔgɔn gun fo ka taa kari ka jigin olu minɛna k'u don commune fɛn problème na k'u ka yɔrɔ u ye point dilan tribunal y'u gosi u ye point dilan 500 000 bon i ɲɛ b'a la poto minnu bɛ kari sarada fɛ nin si tɛ normal ye o bɛɛ état de ka baara ye n'a karila u kan ka minɛ o PV la PV bilalen bɛ yen bon contentieux de ka k'o défend pour que wari ka se ka don état kun a tɔgɔ direction des routes mɔgɔw tulo bɛ na u b'a dɔn bon n'i y'o bɛɛ c'est pour te dire que état fana i mana bin a kan ale fana b'a k'a kɛ ɲini n'ale fana binni kan i bɛ k'a kɛ ɲini a fɛ o de kama k'a f'i ye kiiri bɛ état ni bɛɛ cɛ état fana kiiri b'a ni tɔw fana cɛ maître Seymar Konare ayiwa nin kɔni ye maa ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Musa Gindo y'a fɔ cogo min na ayiwa ni o kɛra jamana fana dun bɛ juge de sara n'a fɔra fana ko olu ka kiiri tigɛ jamana juguya la ayiwa a caman na a bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ aw minnu avocat ye aw bɛ don a kɔnɔ cogo di a n'a bɛ taa sira jumɛn fɛ bon kiiri bɛ ni mɔgɔ gansan cɛ ani kiiri bɛ ni état cɛ jamana cɛ kelen don papier la mais kelen tɛ réalité yɛrɛ la maître o bɛ faamu cogo di o de ye David Goliath ye voilà o bɛ faamu cogo di sɛbɛn y'an kɛ kelen ye nka kɛnɛ kan papier la sɛbɛn na a fɔlen don ko état yɛrɛ fana ye ko sariya bɛ boli a kan i ye n faamu mais sariya bɛ boli état kan cogo di ka sɔrɔ e yɛrɛ min ni jugement rendura formule exécutoire min ni y'o tanbɔnba in mana k'a kan e mago bɛ gardiw ni polisi minnu na e tɛ se k'olu ta état contrôle la parce que sariya yɛrɛ y'a fɔ i bɛ se k'olu ta mɔgɔ yeleke contrôle la i bɛ se ka taa ka mɔgɔ yeleke ka comptes saisir k'a ka biens saisir mais état ta o tɛ se ka saisir sariya ko ko état ka foyi tɛ se ka saisir o ko dun bɛ ɲɛnabɔ cogo k'a fɔ ɲɛ bɛ état ka mobili tatɔ la ko n b'o minɛ ko parce que n ka juru bɛ état la abada non sariya tɛ sɔn i bɛ bila i ka hakɛ kɔnɔ cogo di n bɛ n'o de ɲɛf'i ye o ayiwa bisimila o tɛ sariya yɛrɛ ko k'o tɛ se ka kɛ donc n'o tɛ se ka kɛ ka ban état fana a b'a sago kɛ i ye n faamu wa bi bi in na ni ni par exemple i b'a dɔn mɔgɔ min ka juru bɛ état la état bɛ commande minnu kɛ a bɛ marché minnu kɛ a t'a wariw sara a waati la souvent a bɛ san 2 kɛ san 3 wari a t'a sara i ye n faamu waati dɔ la juru yɛrɛ commerçant ka juru yɛlɛla état la fo miliyari 300 awɔ marché dilaw ni fɛnw u t'a sara i ye n faamu bon donc sisan no i mana état wele o kiiri la état tribunal bɛ état condamné ko wayi tiɲɛ don commerçant ni i ko k'a kana ni pneu ye i ko a kana ni climatiseur a nana n'u ye i kun kan ka sara kalo 3 kɔnɔ nin y'a san 3 ye i ma foyi sara i y'a faamu donc an bɛ état condamné a ka miliyari 3 sara nin commerçant ye o gɔrɔsi camanba bɛ yen maintenant i b'o exécuter cogo di sariya ko k'e tɛ se ka état ka bien foyi saisir donc i b'o gɔrɔsi ta de k'o ci ministère ni minnu ye juru i ka juru bɛ ministère minnu olu b'o ci contentieux de l'état la o ye service dɔ ye état ka avocat de y'o ye olu ka état ka avocat ye juge minnu bɛ mankanw ɲɛnabɔ i b'o bila ka taa yen n'an négociera ka bɛn u b'a f'i ye ko bon ko i b'a dɔn i ka kuma ye tiɲɛ mais wari de tɛ yen jamana kuturu kun wari tɛ yen donc i b'a lajɛ i bɛ 20% bila ka bin walima i bɛ souvent u b'a fɔ i ka 40% bila ka bin pour que u ka wari sara e yɛrɛ fana jigi tigɛlen don i mago b'i ka wari la donc e fana b'o bila ka bin u b'o wari sara mais dɔw b'a fɔ olu tɛ foyi bila ka bin fo olu ka wari ka jɛlen ka sara olu de bɛ sɛgɛn parce que i bɛ wajibiya de k'i jɔ jusqu'à ce que i dɔnbaga dɔ ka ye directeur du trésor walima directeur de ceci ou bien ministre sinon i ka wari tɛ sara nka sariya fana ma foyi sɛbɛn o kan min bɛ se ka jamana wajibiya sariya ye min sɛbɛn o kan o tɛ waleya anw fɛ yan o bɛ kɛ faransi ninnu de la mun n'a tɛ waleya yan faransi ninnu na ni par exemple e ka juru dɔ bɛ ministère nin na walima i ka juru bɛ nin mairie la
parce que mairie bɛɛ bɛ jate état de fait kosɛbɛ une fois que tribunal ye jugement kɛ ko ka wari in sara sariya bɛ mairie comptable o wajibiya i ye n faamu a ka o wari bila mairie budget la san wɛrɛ n'a m'o kɛ ale yɛrɛ bɛ taa kaso la awɔ ayiwa sariya b'o kɛ baasi tɛ faransi ɔhɔ mais anw fɛ yan foyi ayiwa hali u t'a duman f'i ye baasi tɛ donc o kɔrɔ de en réalité anw fɛ yan papier de la a fɔlen don ko sariya bɛ boli nka kɛnɛ kan dɔwɛrɛ don mais kɛnɛ kan état bɛ sariya sanfɛ wa n b'o fɔ pour que mɔgɔw k'u cogo dɔn i t'a la dɛ ayiwa baasi tɛ n'i ka juru bɛ état la a bɛ komi i ka juru bɛ bama de la i t'a ba tigɛ dankan dɔn ayiwa busa e yɛrɛ ɲumanna i ni maître Sɛkumaru ta kɔni ye jɔlen bi waati a sɛbɛkɔrɔ koron bɛ ayiwa dakun ɲɛ fila dɔrɔn waati koronna ayiwa fɛn min ye technicien ye u bɛ ka tamasiyɛnw di e bɛ se ka mun fɔ bi jɛmukan in kan an ye kumako fila min tabi an ka bɔ non bi jɛmukan fila ne yɛrɛ wasara n b'a dɔn an lamɛnbagaw a n'an y'an ye bi ne ye saba kɛ maître la ne bɛ taa n'o ye ayiwa bisimila an bɛ yɛrɛ fɔ maître Sɛkumaru i ka bi kumako cɛ kuma non bi n ye n disi waga n dɔgɔkɛ ka bolokuru ɲɛ parce que n bɛ to ka bi don a la ayiwa baasi tɛ an bɛ yɛrɛ fo ni k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye kosɛbɛ an filɛbaaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ko nin de tun ye sariya ni aw ka hakɛ ye bi an ka kumakun fɔlɔ o de ye kiiri jaabi minnu bɛ bɔ olu bɛ se ka waleya cogo di an ka kumako filanan kun ye ni kiiri bɛ maa min ni jamana cɛ ayiwa ko bɛ ɲɛnabɔ sira jumɛn fɛ n y'a dɔn aw ye faamuyali caman sɔrɔ nin jɛmukan min tɛmɛ aw ye ntɛnɛn o ntɛnɛn fɛn min ye 21h30 ye n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 21 ni sanga 30 ye o la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn baara in ye jɛka baara ye aw Tafili Ture bolo tun bɛ nɛgɛw la ka taa se Maga Jakite ma ka taa se Bouakari Jara ma Mahamadu Zɛri Tarawele an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na yan fana an bɛ foli bila ka taa fɔ Kucala an ka musokɔrɔba bɛ yen n'o bɛ Madame Jawara Bini Kulubali ko fɔ ani fana an bɛ Komana Lasana Tamba Keyita fo fo y'a fɔ k'an na ka foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu y'a lajɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn i n'a fɔ an ka kuma dɔrɔn b'a fɔ cogo min na o kumana bɛɛ kelen kelen k'i wasa don i yɛrɛ la sabu diɲɛ fa bɛɛ ye ko ye don o don ye ko ye se m'a kɛ maa don o bɛ fɔ nin kun ye bi ta ye a k'an bɛn waati wɛrɛ